jugu bolla nga o stratégie kura adopté o stratégie o ko kede communication o stratégie oni famille français ani français ka médiaw ye onu be ka jeka o stratégie kura ke ñogon fe o stratégie kura ameno ñafa awe ni vidéo ko pour que awse ka fam ka fo ko foité ni manipulation te foité ni ngaluntigate foité ni décès kumote mimi akofe am tlago fana fo ayo la ba jina fe vidéo aga partager ko sebe ay chari aga yoro jansoro ambe o bela jelen fo mali kono mogo wuli ka joke ni kelena amu fo ko sebe surtout bi juma nye misro misrike almamu wu do ke jamane ka do ke kelegalawi ka do ke jamane nyamogo yi ka tla ka do ke jamana de ko femi kelen sebe ala ka di ama ala ka jamane mbo o ayo femi u do wi a chama minana donc bifana bi juma wa mbado fana ali bifana femi almamu wu do bake anka jamane nyatuguni donc ambe almamu ambu fo ko sebe anga kelega daga fena la fintigla ka fen fe wuli ka joke amba bela jelen fo ka bela jelen barikada femi communicateur yi ambu fo ko sebe fambe fe bogo wuli ka joke diko na amba bela jelen fo ko sebe Cherif Tiambi Haidara kabako fratigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle bana waramana ke awla o ma se ka bana mi suga don ay Cherif ka mogo wele ni oye 70 08 04 08 na yo wele anu be ñogon soro inshallah malo me faire stratégie min dévoiler awebi jugu donner nos stratégie min auti dore aba jate min don na soro ni sebuye nu bi se ana ni fanga bula depuis ministre ka conseil damna armement ou ya fakatike una na lere attaquer ou défaitita bamba ou défaitita ber ou défaitita anga mogo bora gaw ku kuna anefiska o kanga mogo teddo ko fanga be olu de la ko olu de be terrain do olu de be terrain maîtriser arme olu de bolo se kala la anga mogo bora gaw o clé fo anefis o kala janjo o be o sui Tesalit kanté do o kele janjo aw be osui agal hok kanté do o kele janjo aw bela jelo sui anga mo ka tla ka wuli ka bo anefis ku kunda kidal ka taka do kidal dien bela jele nyana jugu ni tiru munun sona munun ma son bela jele nyana olu mo kelo nyana o ba yira doron ka foko utese kan kumbe utese an ka mo la maintenant stratégie du même bolo sa o kelo no ka France media o bla ko bolo ka comme ulu bi la me farafina fancha man fait stratégie min be wo jume o ye ka jamana den lasira o lasirani wo ken stratégie jume ka yera ka fɔ ko fentolu la olu fanga ma ban u fanga ma dɔgɔya wa sere buye parce que kelen nugo ga media bolo ga sano peut-être aw do yume o ka porte parole ko kolu bora kidal ko femolu sɔrɔ fema bolu fanga la wa kolu ma adeanti yɛrɛ ko nga kolu be segi gara ko na da kidal doroba kura sigara ko la yore bela jele mina cette fois-ci ku sigi ala mais stratégie du même be akofe c'est ka psychose créer nous psychose créer ça non ola munu ye bolla ka bo sigaro la plus précisément munu mbora kidal ola olu ba fa kelema bane nan sigara kana fanga bi nunu no buna sigana attaque atun munu be fangoro fo olu ba fa plus précisément réfugié munu kanga sigi ça non olu ba fa an to godon nan sigira kana amna na problème soro parce que kelema ba ola no kera mogo be banga sigana ola olu mélanger les to réfugié ola ola bu do réfugié ko fe ola ko galla bo du ga fonke mais on va présenter comme si no lu se ka sigana comme ni fanga do bolu la ka se ka sigana alors que fanga tout la blé ou désert abi mi ni do anga mogo ka tout to be rom na de ko tout ni ku traquer ku to détruire parce que munun flene a radio la kuma ni a réseaux sociaux la kuma la outre kelema de ka kele participer kelema de ka ke unyana d'ailleurs kelema de ka ke ali jamana kono kutoya boli ka taka jamana ko gadi ka tuka kuma nu ko fonga donc obu to sisano ka femme français aba ka media o blog ko disposition na pour que bisa ka continuer to na ka jamana don lasra bisa ka continuer to na ka jamana don jatige bisa ka continuer to na ka do jamana don hakilla ka foko sedo bolu ka tla ka sigi na tuguni wala no kera sisan nya fawye ola nu mo la sran réfugié do bi segama sran ka foko na siga no sigi o sigi rol aflana jume nu en propagande nga san ka foko sebuye olu na sigi kana na kidali mine obuna na gawo mine obuna na tombaktu mine obuna na tawdeni mine obuna menaga mine ka soro fanga tula o comme u ka branche politique olu bi yala la fambe fe die nyafe ka foko il faut que négociation ka ke il faut que sigi kuma ka ke ani ndelo ni nyogonte donc nous a présenté ça na ka fako fanga do bolo lo bi segi sisan olo bolo na se ka on baga sa una on jatige
o la amna fa ok d'accord commencera ka nimbeke kan sigi donc anga toke kuma donc yana kana attaquer ena si anga jalaw ke ena si anga accord ko kuma ke ena si kam se ka be ala to gumna quoi o la no kera fanga tula marfa tubulu kele setuye kele galera tubulu mais u se ka sigi à travers les négociations kana ku sigi yoro do la ka fen do soro ka posi do soro ka se ka togo do soro ka fanga do soro ka nafulo fanga soro ka tla ku sigi tuguni est-ce que vous comprenez donc ils sont toujours ou yewoye stratégie do bubulu mimba to bisa ka sigana mimba to bisa ka do soro ka dum parce que mo munundo ou balo ben de la quoi c'est des fainéants ou tu sais ka barake bara a dusutu kono a nyedon tout là mais à chaque fois ou bagabagalou de ke ou bi menacer lu ka di keloye pour que bisa ka wele ka sigi dron ka négociation de ke donc à travers les négociations bisa ka faire do soro dum donc ka propagande là-bas nous ame sigana ya en fait non on m'a vaincu de donc amna sigana amna ndugu mena ola no kera sama ni no jamana de usra ou bien ni jamana nyamako clos de nous la sono ka fa OK d'accord bon pour éviter anga kele jana anga siga kuma pour que ka éviter kele kana continuer tuguni angu wele kana anu ka siga kuma anga négociation doke atay afa atay iti ka tayala de ga fa ko aw ma détruire de ko fema o soro aw ma détruire ni fanga bebe awla mais aw boli ga wana fils aw ma détruire ni fanga bebe awla al mako ma jogi awla mu yaw ka te saliti bla aw ma jogi aw ma détruire fanga be awla aw ka arme dafale ba bolo aw ka combattant dafale ba aw bolo muna depuis 30 km de Kidal ay recul damne repli tactique 13 km de Kidal repli tactique muna aw ma sonre al arme malen ka dunga aw soro Kidal fanga be awla marfa be aw bolo aw ka QG Kidali aw ka capitali kunye Kidali aw ka fembe Kidali aw sona to de arme ka dun Kidal konnala ka fanga to awla arme ka kila ka dun aw ka boli tuguni fanga be awla aw ma fanga sugu jumɛ awla aw ka fanga ye comment dire là OK d'accord a ça ka peut-être fanga be awla Facebook ka ni Twitter ka fanga be awla RFI ni France 24 ka fanga be awla Jeune Afrique nous font connaître quoi mais sur le terrain c'est l'armée qui contrôle, c'est l'armée qui commande. Et sur le terrain, armée de Aouguin, fils. Sur le terrain, armée de Aouguin, Léré. Sur le terrain, armée de Aouguin, Ber Bamba. Sur le terrain, armée de Aouguin, Kidal ville Konnala. Ou sur le terrain, armée de Aougoshi, Kouloulaye. Aouji Kataka Dogo Tegarigar Koulounou, on a la armée Neta, la armée Taorodo. Ou Dogo Limbede. Ou Talendo Dogo Tegarigar Kouloun Kone. Ou la Nini Langaru Rodoni. O bi boli ka bɔ ni min sera ka boli ka bɔ ka taa Algérie u taye ni min sera ka boli ka bɔ ka taa Libye u taye ou bien ni min sera ka sira yɛrɛ sɔrɔ fo Syrie u taye ou bien ni min yɛrɛ sera ka porokoto da sɔrɔ u taa France ata be fɛn fɛn na sana a be France ta ɲini de la mais daw sɔgɔlen a tɛ se ka se France fɔlɔ donc yana ka se propagande sur propagande yana ka se fake news sur fake news yana ka se ngalontigɛ mensonge sur mensonge n'aw ye cɛ armée b'aw ɲɛ o Kilal Béo, mais ils sont pas au thé. Début follow ni mon me tande. Ni kule ni manga fuchi ni feno bu deke. O la négociation ko kuma bufo, dialogue ko kuma bufo, wonu sigi. U yala Bamako, u yala hôtel nu ñogonche. U taga yala Europe konnala, u taga yala dien fambe nyakoro. Ko lui rebelu. Kuma mugo fu, fembe be taga duma. Barabu duma, possible duma, warabu chaka duma. O de bana sisa. Fo de bana sisa. N'a fait qu'à quel barakela, n'a fait qu'à quel mali fonctionnaire, apta fonction publique concours de guerre. N'a fait qu'à député, apta candidature pour déposer élection, apta campagne de guerre. N'a fait qu'à armée là, apta concours que n'a fait toba que toba. A tête chaka di mouroshima blé, parce que qui est rébellion que. A tête chaka di mouroshima blé, parce que qui est rebelle correct. A tête chaka di mouroshima blé, parce que négociation kera. Koka jalada plateau ka kataka do chala ata ubana diko awa rege chede awa rege di o propagande fum flene sena sa ate marché malion kungulo ko gora kaba malion hakli ko gora kaba ça marche pas donc kataka blofu ke kalo kan fo radio nu fona pour que kay réfugié stranga sigi
o la aw bɛ sɔrɔ ka t'o réfugié o cɛla ye o tɛ ya ça marche pas ka taga bluff kɛ a bɛna nin kɛ yan fɛ a bɛna nin kɛ yan fɛ même n'u y'a essayer k'u bɛ attaque kɛ même n'u y'a essayer k'u bɛ taga poste kelen na laɲini wɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ laɲini wɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ c'est pour obliger l'État ka taga négociation na c'est pour que au ka soi-disant communauté internationale ani parti politique minnu bɛ ka olu pousser olu k'a fɔ ok an ka taga négociation na u bɛ ka attaque kɛ yan fɛ pour éviter tout ça an maliyɛn dama de don an kana se ɲɔgɔn ma an k'an sigi ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ kuma bɛ se ka fɛn bɛɛ ban sigafɔ de ye damu ye hali n'a y'u ye attaque misɛnninw na tuguni c'est pour ça sinon ce n'est pas pour que ka Kidali minɛ c'est pas pour ka Gao minɛ a dabakun tɛ ka Tombouctou minɛ u b'a dɔn u tɛ se ka Tombouctou sɔrɔ u tɛ se ka Gao sɔrɔ u tɛ se ka Kidali sɔrɔ u b'a dɔn force min b'an na u b'a dɔn ani mɔgɔ minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ u b'a dɔn u ka mentor tɛ se o la u ka mentor tɛ se o la donc u b'o dɔn u b'a dɔn kɛlɛ tɛ yɔrɔ si d'u ma bilen mais kɛlɛ bɛ se ka fɛn kelen min d'u ma sisan o ye jumɛn ye o ye négociation ye an kana bi o minɛn kɔnɔ dɛ k'a fɔ an kana bi o minɛn kɔnɔ dɛ k'a fɔ k'u taara marifani ci an fɛ papapaw u taara attaque dɔ kɛ an fɛ papapaw o kuma cayara a jateminɛ n'u taara attaque kɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin kɔfɛ n'u taara embuscade fɛn fɛn da nin kɔfɛ n'u taara mine fɛn fɛn da nin kɔfɛ a b'a jateminɛ n'o élément bɛ passer journaux la n'o kuma bɛ fɔ télé ni radio la u ka médiaw la u bɛna mun fɔ rebelle ye attaque kɛ yan fɛ bon vraiment nin fɛn bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ il va falloir négocier o la u yɛrɛ bɛna fɔ u yɛrɛ bɛna fɔ u yɛrɛ b'a fɔ a ta i bɛ tilen k'a fɔ ko il faut di dialogue il faut don ta a bɔ ta et puis a y'a jateminɛ hɛ u bɛ nin bɛɛ la pour vous dire que ko u bɛ fɛ ka État de pousser ka taa négociation na pour que ka fɛn dɔ sɔrɔ k'u sigi n'a ye u bɛ nin bluff ninnu na u bɛ nin bɛɛ la u m'a fɔ ko l'accord est caduc u bɛ nin bɛɛ la u m'a fɔ k'u ti accord la bilen u bɛ nin bɛɛ la u m'a fɔ k'u ti accord reconnu bilen donc c'est comme si ni mankanba in bɛ kun ye walasa an k'a fɔ ok d'accord an kana an sigi a kuma an ka accord appliquer c'est fini a ta France tɛ dɛ cɛ taa fɛn Fox News ou bien New York Times ani taa fan bɛɛ on est sur le terrain il yɛrɛ m'a fɔ Afrika wuli ka yan nɔ ko c'est le terrain qui commande alors qui commande le terrain aujourd'hui il va commander c'est le MNLA c'est le ACIA jɔn b'a commander c'est pas vous a t'aw bolo wa a tɛna kɛ aw bolo Inch'Allah donc négociation ko o bluff ninnu o taa ni ka segin ninnu n'o o maquillage ninnu cɛ a kɔnɔ aw yɛrɛ sɛgɛn ni min ye marifa bila a yɛrɛ ma an bɛ se k'a jateminɛ n'an bɛ se ka yafa o ma mais k'a fɔ ko k'an sigi de k'a fɔ e bɛ nin bila e bɛ nin bila c'est fini tout bɛ dayɛlɛlen don dɛ awɔ dɔw nɛgɛra ka don a la olu t'a kalama dɔw forcela ka don a la olu t'a kalama n'olu tubira a ye marifa bila a ka taga don jago la mais a tɛ marifa bila ka don hali armée kɔnɔ tuguni non c'est fini a tɛ gɛrɛ jamana fɛn sensiblement yɔrɔ si la tuguni c'est fini Inch'Allah donc Maliens an ɲɛ b'u la ni tile fila communication fɛn o fɛn na a bɛɛ kun ye pour avoir des négociations et si jamais anw bi nous sommes en position de force anw bi nous sommes en position nous avons la capacité aujourd'hui ka nord bɛ sécuriser à effectif bɛ yen à matériel bɛ yen à volonté bɛ yen bi nous avons la possibilité ka nord fan bɛɛ contrôler ka terroristes tɛmɛ sira k'a datugu trafiquants tɛmɛ sira k'a datugu on va négocier pourquoi ko négociation kɔrɔ de ye ko se fɛn min se t'i ye i bɛ taa négociation kɛ k'o de ɲini Ala ye se d'a ma ka Kidali d'a ma ka armée d'a ma ka marifaw d'a ma ko ni min y'an tɔɔrɔ k'an k'o bunte Ala yɛrɛ ko ten ko ka tiɲɛnikɛla ko k'a gɛn de mɔgɔ fagala ko k'a faga e bɛ taa ta kɛ mɔgɔ faga ye ka taa ta kɛ tiɲɛni ye ka taa yala radio ni fɛnw sanfɛ oui on force bɛ anw na an ka force ma ban pour pousser les gens à négocier c'est fini donc a ka n'u lamɛn quoi n'a ye nin kuma ninnu mɛn réfugiés cɛ a ye segin ka na Kidali ka minnu bɛ Tinzawatène a ye segin ka na Kidali ka minnu taara Abebar a ye segin ka na Kidali minnu taara Algérie a ye segin ka na armée tɛ se aw ma armée tɛ se aw ma armée tɛ se aw ma armée tɛ fɛn kɛ aw la n'a ka di aw ye a y'a ɲini yɛrɛ armée b'aw ka retour k'a sécuriser Kidali ka minnu bɔra ka taga Tinzawatène Kidali ka minnu bɔra ka taga Algérie n'a ka di aw ye a y'a ɲini État fɛ a y'a ɲini armée fɛ k'aw bɛ fɛ ka segin na Kidali n'a sɔrɔ n'aw sirannen de don a y'a ɲini armée fɛ k'a bɛ fɛ ka segin na armée b'aw ka retour k'a sécuriser ka n'aw bila Kidali aw ka so kɔnɔna na aw ka boutique daw la aw b'a ka commerce kɛ
wa armée bi masina zone armée bo sugu don escorter to mina ay sigi kana armée ba fana escorter abta ka sugu joke abaka baga minke foite armée be awde kama akana son nunu ka lasran akana son nunu ka au jatige ils peuvent pas fanga tout la fanga ban e ka siga ta mena ka mene nawe den akoroba ke minu mena ka tu doni abu don no de la ga jego aba do afarla to aba don olu e malien de ni awe den ya ta ke mena ka ga abu don ateme jembega emenela fanga ko mo bo fam fe mali be ba don donc nawe de ata ya de ko nawe de ko awu ta mena ka mena ay ta akorobo abu mena ka usoro nyew ayala tunu soro nya ra ngani ya doron ta ka bita doro awaro mi mena usoro abu gamundo ka teme jembega awi gamundo ka teme jembega ay faadi blagana mo o espionner kan yere ke mo do ya alabana todi ay do ka faka tese ka ma bolnia donc malien tranquille bara de besi anga baraka doro nunu ngane kalu kanu kana do mo shakila kana mo shakili mine ni ala sonama force a paix ubna wuli attaque mission nous font akana mo shibo atugala bi défaite ta bela kelen derrière minan kura munu na awma bolu kala te minan mu tamam ne ga woro fe no arum munu mena minum bo gine fe kana abe teme yan abe teme mamar buure fe amuye me na soro ni sa do to amla di la falo ka soro ga minon la teme wala sa ngana butte amuyo minan munu me kana amuyo fan be ka bo gine kana abe teme kara fe amuyo minan sugu munu na on ba don ou capacité mi on ba don kani minan nunu to amulo et c'est ma tête ay sema multiplié par 10 francita multiplié par 20 ou tate et puis anga tchedon décider le terrain donc on a une communication quoi akana mogota beka segatika sigoro tout le monde retour à la maison beka segi kidal kawo segata kidal fuiti aw nyeni herete tesaliti kawo segata tesaliti fuiti aw nyeni herete agal hokkaw ayta fuiti aw nyeni herete abe bara ayta fuiti aw nyeni herete vous serez protégés, escortés, sécurisés kataw koso ni ala sonama nous le sramé awla kona ko amna segana kidal ko fem na soro kraf srafe demandez à l'armée va vous sécuriser, l'armée va sécuriser votre retour à la maison à Kidal. N'ayez pas akana sira parce que yani ka armée c'est Kidal o tarangalon chamantige ko na armée tara obna nan deke awla na armée dono obna nan deke awla armée te foy ke awla foy dar dunu mumubulu wa di awma jimu mumubulu wa di awma o ka mi ay sigana Kidal an aw sigi aw ka sode do ay taw sigi aw ka sode do ne be ka kuma fe no am banga so ay malien on banga so o fana ka so be aw taw sigi ka so akona boli faut qu'on a boli malien ba fo ko so be nous stratégie fait dans mi bo ka bela jelen wala awye wa stratégie nyama France media de be il faut rester soudés, vous les activistes. Ah, tu en feras l'un. Même si ça n'y a pas là, Sheraton n'a pas formation de l'État organisé sur les activistes. Moi, je ne suis pas au courant. Ah, la manière photo de. Mais c'est bien, c'est une belle initiative. Voilà. Donc, on note, on va faire.